أمبنا ولني باب بيكوننتو أني ورو. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب وداء الصحابي ووصيته عند فراغه للسفر وغيره والدعاء له وطلب الدعاء منه. قال الله تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وأما الأحاديث فمنها حديث زيد بن أرقم رضي الله عنه الذي سبق في باب الإكرام أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا خطيبا فحمد الله واثنى عليه وواعظ وذكر ثم قال: أما بعد، ألا أيها الناس إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فعجيب وأنا تارك فيكم ثقلين أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به، فحث على كتاب الله والرغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. رواه مسلم وقد سبق بطوله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتني سوية هجرية باكلياني كمناني أني بناني أني سبا شهر ربيع الثاني من هجرة سانكالو نانينا بسوني وتناي ميلادي نصاروكا جاتي با فلاني مغاني كلي سانكالو تاني كلينا بسوني وتاني دوروناي ambe bako jikorni gorofula masjidi salamu kono darasube imamu Nawawi rahimahullah aka kitabu kono riyadu salihin babu wadda'i sahibi wa washiyatuhu inda firaqihi lissafari wa khayrihi wa du'a'u lahu wa talibu du'a'u minhu. Akon ni nyewe bondaye ko ini jenyogo akasara nyogona ani kawashiya kaye na bi fara nyogona ni tamaye ube ona nyogona ani ka duwawu kaye ani ka duwawu nyinafe ni balima be fara akera cinjiye balima suruye akera iteride ije nyogonde na beta tama yoro la bafe ka fara ka bo nyogona aye sara nyogona aka washa kanke nyogonye e ka duwawu kaye ifana ka duwawu nyinafe parce que tama de ni mogo be tama la
abe duwawu munu hadamaden be lahala munu be ke sababu ni duwawu jaabi sababu do tama bula umamu nanna waye nin bonda do hadamade akaka ni ibe tatama la ni ibalimasuru ube ije ñogo na be fara ñogo na ka wasiya ke ñogo ne wasiya fule ala yere ye wasiya ke danfeŋo ñe walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ala nya siranya ode ala yere ka wasiya kanye folo mogo ni laba mogo ye ala ko wallahi ni ala ye wasiya kanke mogo ye kitabu dira munum ma awunye ani aw yere akasira lanye ala nya siranya ala ka wasiya kande folo mogo ni laba mogo be ala nya siranya munye imtisali awamirillah wastinabi nawahihi ala yi ñamira ni min ye koke ala yi fatanya kabo min na katoye donc an ka wosi ɲɔgɔn na wosiya ke ɲɔgɔn ye ala siranya ye o ye ala yɛrɛ ka ñamarikan dɔ de ye o ye ala yɛrɛ ka baara dɔ de ye nabi ɲuman fana kisi ni nɛɛma ba kan a fana ka baara de ye n'a jɛ ɲɔgɔn bɛ fara ou bien n'a balimasuru bɛ fara ka taa taamayɔrɔ la a bɛ sara ɲɔgɔn na a bɛ wasiya k'i ye ni ala ɲɛ siranya ye ciiden tun kɛra n'a bɛ kɛlɛbolo ci ou bien saraya mɔgɔ min bɛ 300 ɲɔgɔn na 400 ɲɔgɔn na u b'a fɔ de ma saraya kɛlɛbolo ye min bɛ 500 ka taa ni ciiden bolo ɲɔgɔn na ci wa amara alaihim amiran a bɛ ɲɛma dɔn bila u ɲɛ k'a fɔ nin de y'a ka amiri nin de y'a ka ɲɛma ye fo k'aw sagi ka bɔ taamayɔrɔ la n'a ye ɲɛma min bɔ qala lahu ciden b'a fɔ ɲɛma in ye ushika bitaqwallahi wa man maka min almuslimina ghayra awa mbe wasiya k'i ye ni ala ɲɛ siranya ye ani silama minnu faralen bi ka i ka hɛra k'u ye ciden n'a ye kɛlɛbolo ci n'a ye mɔgɔ min kɛ ɲɛma ye ou bien saraya n'a y'a bɔ a ye mɔgɔ min kɛ ɲɛma ye n'a bi bilasira ka sara ɲɔgɔn na a bɛ wasiya kɛ ni nin kuma dɛ n bɛ wasiya kɛ i yɛrɛ ko i ka sira la ɲɛ n bɛ wasiya k'i ye silama minnu faralen b'i kan i ka hɛrɛ k'u ye parce que n balima hadamaden n'a bɛ taama la a bɛ hataki a ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'a dɛmɛ a ka taama la wa ni taama filɛ sugula yɔrɔ de don taama bɛ kɛ sababu ka hadamaden masurunya ka bɔ batow dɔ ma kuma mana ciden tile la fɔlɔ la taama tun bɛ kɛ cogo min faliw kan ɲaamew kan i sɛn na ka yɔrɔjanw tigɛ ka taama ka taa yɔrɔjanw na o ye tun ye taama ya wagati taama minnu ka gɛlɛya donc hadamaden n'a bɛ taa o taama sugu na a ka kan ni jɛɲɔgɔn ka sɔrɔ taama sira in kan minnu b'a dɛmɛ ala bato la a ka kan wasiya k'a ye ka duwawu k'a ye ni ala ɲɛ siranya ye a ka taama sira in kan min balima fɔlɔmɔgɔw n'u ka taama ja in filɛ dɛ olu ka farikolo de sɛgɛnnen tun don mais u ka dusukun tun lafiyalen don fɔlɔmɔgɔw olu tun bɛ baara gɛlɛnw na u bɛ taama janw ta u sen na u farikolo tun sɛgɛlen don mais u dusukun tun lafiyalen don ibn qayyim jawzi a y'a ka kitabu in min ye jadul ma'adi fi hadi khairil ibadi a y'a muallifu a y'a walahi taama sira de kan a y'a sɔrɔ n'a ka kitabu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kan a y'a walan taama sira de kan olu ka dusukun farikolo tun sɛgɛlen mais dusukun lafiyalen don mais sisan anw farikolo lafiyalen filɛ mais dusukun sɛgɛlen don an farikolo de lafiyara mais dusukun sɛgɛlen don hari n'an donna avion de kɔnɔ u ye da tugu sani avion ka wuli an bɛ kɔrɔtɔ parce que dusukun sɛgɛlen don lafiyalen tɛ
ni abion jigina jigi yoro la sani daka yele abe komi mogo yere ka nyogon bi tanke nambe korto daka yele an kabo madina fule ani makache keme duru be keme duru ni ko kilo keme duru ni ko ulu tumba tamo shenna falu la nyame ula me sisam be karu kono kilmu bala jibala foimbe bala namba kortan kashe donc folo mo katama fari kolo to segelendo dusku la fialendo ne am fari kolo la fiara me an dusku segelendo o ko fi imam an-Nawawi aya ufo akwala ko masamin kortalendo ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون إبراهيم يوشيك ni aya kono wa hadhihi alwashiya hiya qawlu Allah azza wa jalla fi Ibrahim ni washiya jumae ala ko Ibrahim ay washiya ke ni munye washiya kan juma do iji qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin tumami Ibrahim tigi ala ko Ibrahim ma aku yere kolonne alaye Ibrahim ko ewa nyenyere kolo alaye amatta kana sagi kala aya kolo katama wa sabi Ibrahim banihi wa yaqub ewa kiyere kolo alaye ni alayi tule yoro mi doro katile ni alayi ewa isage kabo yoro mi ka sage kabo Ibrahim nin fora Ibrahim alaya nyamara ni yoro kele aya ka amatta kana sagi kala ewa aya ka daw nyamara nay fana Ibrahim ya ka daw nyamarin ni ku yere koro alay Yaquba ya ka daw nyamara nay ya anni wasa bi hadhihi alwashiyati Ibrahim ya washaka ni washakanye wa hiya an yuslimu lillahi azza wa jalla jahiran wa batina ko akaddon ku yere koro alaye gundo ani bangela wal islamu jahiru yakunu bi iqamati salati wa ita'i zakati wa sawm ramadan wa hajj al bayt silamiya kenemala iki yere koro alaye ikenemala ka koro alaye wayemunye farla salli duru kana chogola jakka kaboka di akanka di mogo munuma ika sungalo farda su ni se keriye kata ala ka sole kata hiji ninde ki yere koro alaye bangelila wal islamul batinu yakunu bil iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi ka ikonona fana koro alaye ikonona ko kolo alaye oye munye kalimanani alaye kalimanani alaka malikawiye kalimanani alaka kitabu jigilawunye kalimanani alaka jidawunye kalimanani dollabanye kalimanani latiga ya hera mana juguma aw Ibrahima Yaquba uyu ka demba ya nyamarni ninde ku kalimanani alaye ku yere koro alaye u ka kenemala anu konola وصابها إبراهيم بني ويعقوب يا بني وأندو إن الله أصطفى لكم الدين على الدين دو سوغانتي أو يه إبراهيم ينفو الدوني ندو على الدين دو سوغانتي أو يه يعقوب ينفو الدوني ندو على الدين دو سوغانتي أو يه إن الله أصطفى لكم دين أختاره لكم أي أختاره لكم على الدين دو سوغانتي أويه فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أوا والدين أي الدين نودو يدي أكا يركولنا يه أكا دوما كسبتا كفوسا يا كوسراكا المعنى استدين الإسلام أي الدين كالإسلام الدين واثبتوا عليه إلى الممات ولا ترتدوا عنه aka sabata ka fo saya foi kana ubwaka Ibrahim ninde fo adawni Yaquba ninde fo adawni ala ko am kuntum suhada ubi autum bi hadari lirawa iji hadara Yaquba al-maut
tumami saya shikara nana yaguba ma sana kasa yala autumbewa tumami saya nana yaguba ma sana kasa iji qala libanihi tumami yaguba ko adumma ma ta'buduna min badi akon dew ninne sara mbora jinya kono aw be mum bato ne kofe yaguba jorolembe adun akofela afatulen kofe adun ka dina ko ka ala ko ka bato ko a jorolembo ola akoni ne fatura aw be mum bato ne kofe qalu yaguba dun ko na'budu ilahaka ambe yaguba tigi ala ika bato fe ala yere be ala min bato ika nyanama ya kono iya beke ka ala min bato an bode bato wa ilaha abaika ibrahima hanifa ibrahima yaguba amoke de ibrahima me moke ifa o ifa de amoke de ibrahima anifa ibrahima tigi ala wa ismaila ani ismaila tigi ala ismaila waye yaquba binankede a binankede mogo fana binanke arabu kanna u b'a fɔ i fa ye wa ishaqa ani ishaqa fa ishaqa waye yaquba yɛrɛ wolofa ye yaquba wolofa ye ishaqa de ishaqa fa ye ibrahima yaquba moke de ibrahima me ismaila ye a binanke de binanke be wele fala parce que ciden ka hadisa nana akwai ammu sanul abdi akwai fa cini ko ifanin cini ko ifa kalle shiri dode do sanun kore munye mana munun bora kolo kelen kono arabu bolo ni tamaro munun bora tamaro jufula nu bora leshiri kelen kono kata sanfe senan ye ode tamaro fula ukabbo leshiri kelen kono kata sanfe senan ye ode donc ciden yaira mogo yi fanin cini ani fa be bora leshiri kelen de kono abe komi tamaro bolo fula nu bora tamaro kolon kelen kono kat bolle siri kelen kono kata sanfe sanu kore wode akoy fanin cini ani fa be bora lesiri kelen de kata asluhuman wahidan mana ubeye lesiri kelen de mana ube bora fa kelen de la donc wode ya to ismaila fora yaquba fa wulaya ishaqa ya afayire yaquba fayire de ishaqa ilahan wahida nunun be ala kelen de nunun be batu kelen وهاي قية التوحيد نinde توحيدي تاني على كلمتو كوباتو وهاجا من نسب
yaqub alayhi salatu wassalam li banihi ni yaqub ka konan jiyaye kata ka dumma hais arada an ya'rifa halahum qabla an yufariqa ad-dunya an ya'rifu halahum qabla an yufariqa ad-dunya yaqub yakanu aka ka don la halado kofe sana akapo jiya kono ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa ismail wa ishaqa an kai yaquba nunu la halafule uluka kunnan jiya katu ka demba yauma anu nan kala halalla jeke an ka poli be de yede nka so dakabaru ni so ni na fulo tonde umbolo ka chetu umbolo an ka hammi be yode hari ni min banana don be wulede aya janto kan na fulo lade si sammanyi de aka karasa aya janto lade akana ka du trake ka bawbolo de aya janto la akana kan na fulo minawlade an ka hammi we nununde ni poto jiya kono kal nyesi ni lagara berebere bama ani hammina site bonna ka du ka hammite du hammi du terew hammi muwa wori hammi do bana bagato ani saya sikara binyura tora ka fode ko nka wori itera wori siri do taka do atike nintigera ayata bun gaimu ka kitabu do tanin fana kama adawu wadawai mogo munu laban ko nyuma yusuru sato ani mogo munu laban ko jugu yusuru sato abo yo kitabu kono do nu nyana mera donkili daka ni saya wakati nana nu ko afu la ilaha illallah ibebo min kalama be donkilita fokata nintige do ani ni makara be nyona jago kala de basakili tunte tile abolo nu ko afu la ilaha illallah abafu ko basakili afu la ilaha illallah atese ka fu Allah ba ko he basakili ne melekala ne lante se ka fu dawa jawabul kafi liman sala an da'i safi kitabun to do de nin fanai abafu ko aka karamo ke ko sheikhul islam ibn taymiya do fana tumbe jago kala de rabbe basakilin nakashi sayanna ana mani shikra be nyona ni ko la ilaha illallah ko ay ale ba fo ay basakili bondi sika aw ba fo nyate basakili ako basakili ba fekindi sifra ay basakili bondi sika fo kata sa do fana ni la ilaha illallah be sara do fana sara subhanallahi foka do fana sara ubake ka qur'ana de kala hada made ni nyana maya minka ibe sa wode ka ni nyana mara yikanyana maya la isigile iwulile idale ni ala kode bidiskun kono qur'ana kode bala hadisa kode bala dina kode bala ni saya nagati wati nana wode be bo me isigile jole du ko nafulo ko jiya ko ni saya wakati nana ni alama farika wode be bo don ka bawo do yeddu sukum misaliya finin koro niya ado nono be kono ka bisi mumbebo niya do joli kono ka bisi mumbebo awo ko dusuku nyode anyana mo yara minka mimba kono na de gora doro de be bo imba kono na de gora doro be de be bo yago ban nunu nyana mo yara nindina de ka nindina de bu dusuku kono de bu joli kono de bu sogo kono donc a sato a hamina minye a kofe akadun ka dina ko mi ambe hamina ka dun kan na folo kode ambe hamini du ko de ambe hamini wori ko de e woni e fana fatura fana hammi bi ka dun fana ni ka demba yala e kofe akadu papier nunu be bawgolo wode bedo esa kora ka kontu te wori mo wori bolo bankila kora ka kontu numéro te mo wori bolo fana ka hammi ninde koy ka hammi ka do kiyewa ala en min karim bo sabay be sabati bolo kabrula chogomiya ay en ko do mo do fatura be kera nin jamana kono ube kasanka ubake kaka kasanka ulla be drodo yu wole ko aka do papier ko raya jantola atigi ko ale telephone tige anka hammi te foye ni ninja kote e woni saya nana ni alama farika ninja ko de be bore
yawmal qiyamah do donu qur'ana kalam be wuli man mata alai shay buisha alai min ni qur'ana kalan sara ni qur'ana kana de be wuli min ni donkili sara la kan kisani donkili de be wuli min ni wori ko sara ini wori ko ne bulu qiyamah kene ka ko mogo do be wulu be subhanallah fola I wuli to qiyamah kene ka ube jikirula ube qur'ana kalana ni eni wori ko hammini du ko hammide nana baro gogo ala kan kisi kan tangama husnul khatima ala ko kanyede innamal umuru bil khawatimi hada mo de shikana nyaga yere la foro ko be labande bolo al umuru bil khawatim ko be labande bolo ala kan labande nyambal mo o ko fe nana hadisun la ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun fa hadhihi al wasiyatu ينبغي للإنسان أن يوشي بها من أراد السفر ni washaka min fulan ninye akaka adam de ika washaka nin ninye mogo min ba fe katama wa yushi biha ahlahu akam kam mogo kelen kelenye yaguba ka washaka min fulan ninye ika washaka nin ninye ika dembaye wa nyata ahadahum alaiha iki ka demba ya kuloshin nin kan matarafa bolo de lianna hiya allati alayha bina'u kullu shay parce que fimbe dilalem be nin washa kande ka ala kelimpe ka pato fala dina biduni ighlash bal mon dinate ni bisun kala site dinate koy kani yere laje ni sallila kani yere laje sunna de kani yere laje sinji tuguni feuna wallahi ni tawhidite bato kono bisun kala site bato kono batote tawhidi te bato kono ala kelimto bato dusun kala so te bato kono bato te wala ibadatan biduni ikhlas bato te ko ni dusun kala site bato te wele ko bato ni dusun kala silente wala itibaa biduni ikhlas ciden tugu nyugolari fanate dina tugu nyugolari fanate ni bato te ni dusun kala site koy kullu shay mabnahu ala al-ikhlas lillahi azza wa jalla fimbe jolem be bisukun kala side ka alaye fimbe hada madin kan yana mani kabba to be kala gara ko be abe dilolombe abe jolem be bisukun kala side ka alaka bisukun kala sikanya de Allahumma inna nis'aluka an naj'alana mimman ya'buduka mughlishina laka dina ya rabbal alamin alako kanye وكفى حديث الناتي أكوفى منها حديث جيد بن أرقم أكو جيد بن أرقم كحديث بسكدو من بوندلا ألك جيك بواما الذي سبق في باب إكرام أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث من تمنا بوندا منا أكو تيدن كسومه كبونا ni حديث فوراي قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا قاتبا فحمد الله واسنى عليه وواجه وجكرا أكو تشيدين وليلك جو أنشيلا كتبكلا كألتنو كتنو سجي ألما كمغو واجو كمغو حكيلي جبي أنكو كتبكلا نشوكو فلتم بتشيدين بلو كتبة المرتب وكتبة الآري kutuba kalan cogo do ba bolo no o wakati nana wakati boke juma kutuba sallincini kutuba salliba kutuba tilen noro minana kutuba ba fo kutubatul murattabatu na wakati nana do abake kutuba kalan cogo fulana ciden bolo kutubatul ahrida ni ko balilen nana doro ciden be kutuba kala ni ko balilen do nana doro ube ko balilen do fora doro ciden be kutuba kala ako ciden wala ye kutuba kala kala tanu katanu sagi alama ka wajulu ke kamo hakli jigi summa qala amma ba'du ciden tumben nin fo aka kutuba la amma ba'du doni ke ban ko ode dafale no de kanye kateme wa ba'du ko amma ba'du de dafale do kateme wa ba'du ciden tumba fo amma ba'du do ko mo min nin kuma folo ni mo folo min nin kuma fo ko Dawuda alayhi salatu wassalam ciden ko amma ba'du ala ayyuhan nas ako hadama dew innama ana basaru ne hadama dende ke
yushiku an yatiya rasulu rabbi faziba akateli ntigi alaka ciden kanan manka jabi min ye malakul mautu ye ne hadamaden de hadamaden to be sa cogo min ne be sa o cogo la akateli ntigi alaka ciden kanan ma nin bonye kin bonka jabi wa ana tariku fikum shaghalaini ne be fengirima fulato bolo be fengirima fulato bolo awwaluhuma o fengirima fulafolo munye kitabullah alaka kitabu fihi alhuda wan nur alaka kitabu kanda ba kono noro ba kono faqudu bi kitabillah wa ya alaka kitabu minade wastamsiku bihi kitabu akan yugon waso nyugonyani aminaliye fana akan yugon nyamariya ni kitabu minaliye aka mina bolola de fa hasala kitabillah ciden yin mantun lasu kasebo lasu kulasu alaka kitabu minalila balmo nin kitabu minali ni yaye ciden yin washiya ke naye ka geleya kan nyamariya naye aminaliye kanda de koy aminaliye noro de ewa hari maliyum be aya min takana sagi jamadana yirula kutubawula munum ba fe faranyogon kangaloyi no bu bolo ko wata simo bi hablillahi jami'a alaka jurba kalambe ko la ilaha lambe islamari ngalo jurba kele e qur'ana de alaka jurba kele e qur'ana de abbe ka qur'ana mina min be qur'ana kono ka ke min te qur'ana kono ya bila wa tasimu bi hablillahi jami'a alquran wa sunnah qur'ana mi sunna de do mais mogo ko la ilaha illa allah atumbe salli ci de nyere kam misiri kono aye jahadu ke ci de nofe ka hijo ke atumbe jakabo avec kelemu mina wuli la baka na folo be ka financer asara ci de nyere salliraka abe la ilaha la fo afule jahannaba dembe duguma abdullah ibn ubay ibn salul ko ambe ko la ilaha illa allah be kelenye sambe abubakar siddiq mani jaka ciden fatulen kofe ube layla la fo be sallu be su non koko ciden ulutum be jaka di ciden de ma me ciden fatulen kofe ulite jaka di moma abubakar sebo franyo kan be ba muruta kama mbufa umaru kan mbufa ka tugo be layla la fo ako wallahi ni mugo ye salli ni jaka bo nyogona ko ebe sallite jaka bo ni abubakar bi fa utunte layla la fo o jakabo bari joli be silamaw cela ko an kan da dawla an kan mako la ko an ka bedro ko aka kunko ba yireka abubakar kun bu fagare umar ko le yire yaye abubakar bisukun firla ka to fagale de ma anana ye fano de tinya fana sebab be faralla abubakar siddiqa uyu kele uye jakabo hari murti tumbe mugo hakili la ko ciren saranka murti kabo dinala tumami beyen ninye o kon ni nye wuto a ko fede ni mugo masabati dina la ubi fa dina yo de yo alaka jurba kale qur'ana de ani sunna ibe min kala mani tawrif o sunna fal mamu do na natna betani aya kala kayira ko me de katawra ni be tawrif ni be sunna fo be mugo farare wata simu bi hablillahi jami'a ita kordo a kordo al qur'an wa sunna ala mani haji salafu salih ala ka jurba kale qur'ana de alqur'ana huwa hablullahi almatin ci den yere da ya tawsir fana hadisa sahalen kono ako qur'ana de ala ka juruye jurumin ka gele huwa hablullahi almatin wa tasimu bi hablillahi jamala kambe qur'ana de ma ani ci den ka sunna be ko de mina ci den fule kala sulika odela yala ci den ko la sulika ayella sulika ya ko ewa nje fengirima fula tawbula yumina la ilaha illallah wode fora kitabullah alaka kitabu ayude mina de fihi alhuda wan nur faqudu bi kitabillah wastamsiku bihi fahassala kitabillah shidan yumugo la solaka kitabuka waraqaba fihi harisa mabade kamu lakanu katalaka kitabuma nimbe kofe ثم قالوا كفر تيرنكو وأهل بيتي أنك صوموا واذكركم الله في أهل بيتي مبي أهكلي جيجي أكا جانتون كصوموا
ciren ka somo hari sisa ube jiyan kono me jombudo ni mo min kon ne ciren ka somo ko tarihu sebelen ka soroyi bolo sere sabatilen ka soroyi bolo kata depuis ciren tirela tarihu min ni doni ke bago be sera ke nae kon ni nye tarihu sahalende ni o soroli bolo sere sabatilon soroli bolo ko ye ciren ka somo ibe ke ciren ka sirmo ko ke ube jiyan kono parce que ciren ko jiyan laba ni ewa mahdi min bena bo ko a togo ani ale togo ye kelenya fa togo na ale fa togo ye kono ko ale ka somo do de do wada to doni ko ko kabila fula be ko fo kata jiyan lulu te bo jiyan kono bani temimi ani ciren ka somo bani temimi ko parce que ulu de ka giri dajalika bani temimi kabila muhammad ibn abdullah fule ka bo ulu de la temimi ciden ko kabila man jugu ni dajjali ya kubo awolu fana be jiyan kono jiyan wuli be kabila munun soro jiyan kono ni delelaw bala o yen kabila fula de mais ni sino ni jiyan wuli be se kabila do be har wulu ka mo kelente soro jiyan kono be tunu tew mais ciden ka somo be jiyan kono mais o donente ne bulo semini kon ciden ka somo munu yere fule ne ni ciden ko an kan jantola an ko bonya no hakke ba anka mantonka aka somo dumando munun kera mu'minu ye murulli manani ciden sallallahu alaihi wasallam ka so ciden tama ka ko mu'minu nyuma wuye ulude hakkibe islamaw ko an ko bonya min enni e ko e ciden ka somo ete salli e mushrike e fasiri e ka hakke tanka wo eka hakken tanka kwanke bonya abula bite ciren ka somo ya abonya li banka ala yere de mo tasuma dinga tasuma ewa do yoro tasuma jahannaba sofa ya ciren ka somo min be bonya ala nya siranya bagawde mi e salli balini e bidiya mogoni ewa mushriki barakela ko e ciren ka soro e ka bonya tanka ete ciren ka somo إن بني فلان ليسوا بأولياء إنما أولياء الصالحون والمتقون إن ولي المتقون كيدون كو كرسدو نوتي نكا بيسنيوغي نيري على كجنيمو على نسرنا بغاو على كجنيمو على نسرنا بغاو مؤمن نيومان بي كيدون كا بيسنيوغي مؤمن نيومان بي awa ciden ka somo munun bonyali banka nanu ka karamali woyede de munun limana ne cidenye bara nyuma kela udo limana ne cidenye mumine nyuma alanya siranya bagaw ulu de ciden ka somo munun bonyali be mantonka ni eko e ciden ka somo e be dolomi e te salli e be jeneya ke pour lanka fuya be bolo bidia be bolo e fashiri de imma kafiri wa imma fashiri imma nasur ke wale do be bolo min di kafira o be fashira e ka bonyalite anka ciden ka somo min nu ayu kalifanna ka washa ke nuye e shentulula akambe mu'minin ala yasranya bawo de ma وعن أبي سليمان مالك بن هويرث رضي الله عنه قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونهن شبابة متقاربون فأقمنا عنده 20 ليلة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا فظن أن قد اشتقينا أهلنا فسألنا عمن تركنا من أهلنا فأخبرناه فقال ارجعوا إلى أهلكم فأقيموا فيهم وعلموهم ومروهم وصلوا صلاة كذا في حين كذا وصلوا كذا في حين كذا فإذا حضرت الصلاة فليعذن لكم أحدكم وليعمكم أكبركم متفق عليه. زاد البخاري في رواية له وصلوا كما رأيتموني أصلي. والنبي سليمان مالك بن الهويرث رضي الله عنه
قال سمعنا سليمان فاما مالك بن هويري سلك جيكابواما قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن السبابة متخاربون وقلنا نتشيدما وبافو نيساي مآمل وفودي إجريا سانكونتونو بتانا سامي ni grupu chama mbake kana Madina kado silamiyala kado dinala ni Malik ibn Huwairi sifanana ka jamana na ako ulum mo hakemin na ku be fonan kai ukashu kasuru nyoma atekum do ye chokorobaye do ye demiseni ulub be ye fonan kai ube ka suru nyoma shila shi hakela fa khamuna indahu 20 laylatan ko ulu ye su mugan de ke ciden fe Madina ulu boro ka dugu de lakana u ye su mugan de ke ciden fe Madina wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiman rafiqa ciden tunye mugoye abe hinna adusukun kama mugodo mugomi magal mugomi ni amagayalendo abe hinna fana fajanna anna qad astaqana ahlana fare ciden ya akoloshi awunna ko an bora kanka dembaya de to an kofe an ka dembaya an hakili dara an ka dembaya ka aya do anna ko an ka hakili dara an ka dembaya ka mana an ka dembaya nyana fi banna an ba fe kata an ka dembaya la ayo do anna fashalana amman tarakna min ahlina faghbarnahu bo ayanyin ka awye demba yawe duma aye don to ko fe aya to muso to ko fe ayanyin ka ninna anye ci den kibariya min ni ka dende bi ko fe yo fo min ni ka muso de bi ko fe yo fo fa qala ci den ko arju ila ahlikum abu ako shisa aye sagi kata ka demba yala ya yire ya do shisa an ka demba ka sagi kata an ka demba yala anege nananna an ba fe ka sagi kata an ka demba ya nyana fi amina yo do anna wa koy sagi kata ka demba ya la faqimu fihim aka shiga ka demba ya celaye wallimuhum aka ka demba ya la duniya ayi dina min kala ayi min kala mbolo ya nin tile mugayin kono aka ka demba ya la kalala awa kala li de man fana tere wa murruhum aku nyamra na yo kake nayi mun kala wula ayun nyamariya uka bara de ke wa sallu salatan kaza fi hini kaja wa sallu salatan kaja fi hini kaja kasagi ka salli waqtu fuuye misalila ayi salli fana salli aya salli nini waqti shera lagasara salli aya salli ni waqti shera futuru salli aya salli nini waqti shera safo aya salli nini waqti shera fajr aya salli nini waqti shera ayi farra salli duru be waqti fuuye فإذا حضرت الصلاة ونصلي وقت الشيرة فليوجن لكم أحدكم الدولة كله كصلي وله الدولة كله كصلي وله وليؤمكم أكبركم من كقرأوية فسقاب بك شو كسو أكوا كشو كسر نقولنا ميبا سر دوكوني كقرأوية من كقرأوية وبيت تم أوية كولا صلي wari muslim benani hadisala ay bukhari jidili ke irwayela wasallu kama raytumuni usalli aka salli kom ayinye mbe salli chogomi aka sallo chogola hadisa usarahu lanna fala ni hadisa faida munum bala afolo adonin tundo ko chide nyem mo minya be hinna kanogo tijre mo nogoma do mogodo numbe hinna hadisanya ayranna ko ciden tumbe hinna ko atunkano o donen tumbe ciden jogola madina bogo tigini fitini be ciden mina ka ciden jo kuma ko boyila na ya ka kuma damina na matila de ciden teta bogo tigini fitini ba yire tom madina kono bolon kono be ciden wole katana yoro min kadaye ka ciden jo aka cogo fo ciden ya ba lamme muso korba go cogola muso korba do be se ka ciden wole ma ko bela ana be jo ni amatila ka kola de ciden te wuli anola
aballa me hinna atumbe hinna hadisai nyo oyiranna hadisai abaka nafa kono ko hada mari akaka infana ka hammini mo woro ka kunkoye mo kana ke konnenin ka dembaya mo to yima ko tu golo ite hinnula itu ku kawjate uti ka kodo bala ube janga kata kono ube nema kono yima ko sitala mo kana ke o chogoye ni ebe nema la dro e yire tanya na bura dro ina nyina hada madun toko ciden tunto ye sallallahu alaihi wasallam ino ciden tumbe aka dembaya kono ulu de nana madina ciden sigile ba aka dembaya de cela allah fiale a hakili sigile anilla fiale abaka dembaya cela me cide haminan ulu fanaye ne bin ka dembaya cela ne hakili sigile ne nilla fiale bin ka dembaya cela nunu fana bora yoro jade kana ulu tu ka dembaya cela nka haminu fanaye donc o de yato aya do lu fana ka dembaya amma ko bula u hakiru dara ka dembaya ka ayu nyininka u ke togo la yemmin famula ayu nyininka ay wa ko ay sagi ka ta ka dembaya ma mo ko hamini mo gore adisai nya iranna ko akaka hada made tanke ishe bala ki ka dembaya cedela ishigi ika dembaya cedela ini ka dembaya ka te nyugonka ode kaka amanka e kata yoro kata tuwaranke yala kima boy dembaya la umanka hatta inna rasul alayhi salatu wassalam amara al musafir ja safara wa qada hajatahu an yarja ila ahlihi har cide abaka nyamar kan kono ko tamade ni tarata mayrola i tahara ni haju minye kono nyana boradoro ko ika sagi kani kademba yama adama den ka ke ika to ika demba ya kono hera chama mbala abeke sababu ni kademba ya udusukun be nyogonta mawaddata wal mahabba wat tarbiya wa mura'atu ahwalihim ko kanu aka nyogon kan nyogon udusukun kono ani kullamu lamu to yimana anu ku kulla halakoloshi wa tadibi wa tawjihi anu kulladabu anu ku bilashira ni bi kademba ya cela de be sikalinge ولهذا كان الذي ينبغي للإنسان ألا يفارغ أهله إلا عند الحاجة نيند كوسا كاكا هذا مدين كني كدمبا يا فرانيغويا ني حاجوتي ومتى انتهت حاجته أرجع إليهم من نتار هر يرو لا حاجولا نيكا حاجو نينا برادرو يساغي كني كدمبا يلا أمبو سرو حديثين كنو تيدم كو يساغي كتا كدمبا يما أبي حديثان كان نفقنو أن الإنسان مامور بأن يعلم أهله أن يعلم أهله أبي حديثان كنو كو هذا مدي إنيا مريا لندو إكي كدن بيالا كلا فسي تيدن كو مالك بن هويرس ما أقوي سجي كتا كدن بياما أقول لكلا إكدن بيا ولا كلا أقول يمين كلا تيدن بلو وكتا ولا كلا وكدن بيالا donc kaka hada madde iki ka demba ya kala tanke nu hata gilembe kata kalama ula kala imma ina ke ka demba ya awa dongo ni wakati konkurun ko militita ube militita ni duru dongo ni wakati anka sigi anka fara nyogon kan kaw kala ube aw sigile dumuni kunna sana katila ubu kala minna ube te ku kala ube ni aw donna ka sokono na ba fe kana sinogo sani ka sinogo iki ka demba yala kala anyo do hadisa kono demba ya anku lakala abe hadisa kan na fala an kana dakkala in fana droma de na nyu lakala minna dinala anku nyamariya uka kede nyamariya fulu yo munye tawhidi ko fe nan kan ka demba ya nyamara nayi salli وداتو تشيدنكو مروا أبناءكم بالصلاة للصبر وضربوهم عليها لأسر أقوايا كدون نو بس سانولون فلالا أيون نيامريا وكسالي نو سيرا سانتا نو مسالي أيوبو فلا بد من تعليم الأهل ولا بد من أمرهم وتأديبهم وتوجيههم
la bodda tenya hada made ika dembaya ulakala hada made ka dembaya nyamariya hada made ka dembaya ladabu hada made ka dembaya ubilashira anyu soro hadisan kono abe hadisan kan nafala wujubul azan ko salli walili ya wajibi ne wa annahu fardun kifaya ne wajibi ni do fardan min do kifaya de do dugu kono nim misiri kelenye salli wale misiru to ka salli wale sunna de tanke salli wale la dugu kono har misiri kelende la misiru to ka salli wale sunna do wajibi taw ka tuguni fardun kifaya de do nim mo kelenya ke a wajibi binna ka banto ka anto ta ye sunna de donc fardun kifaya de salli wale dugu kono fo misiri kelen ko ni kasoro aka salli wale ni misiri kelen soro la dugu kono salli wale la ola misiru to ka salli wale sunna de oriato ni salli wale la misiru to la aw kam misiri nyinan kera salli ma wale salli jo wakati fana sera ni haraye salli jo aw sallira fenta ka salli la parce que tanka a wale la dugu kono misiri wale wala aw ta ye sunna de sisa wajibite harisa yo iranna حديثين يا إيران ومنها أنه لا يشيخ الأذان قبل الوقت حديثين يا إيران قصلي وليت السحا وقتين فلو أذن الإنسان قبل الوقت ولو بالتكبيرة واحدة من الأذان فإن أذانه لا يشيخ كون هذا مدن يصلي ولو وقتين هرنا كرك كبر كرد يقول الله أكبر من فورا كسر وقت مدو koy ka salli wole masaha ado se minu ka sarhu de kono akoy ka salli wole masaha ni salli ko ni wole le wakati nye ni har kabaru kelende salli wole masaha wa yazigu alayhi an yu'idahu ba'da dughuli salah awajibra ika ni eyo salli wole wakati nye o salli wole te saha wajibi ika ni salli wakati donna sagi ika wole sagi ka salli wole منقصو لقوله جاء حضرت الصلاة والصلاة لا تحضر إلا إذا دخل وقتها بس كتيرون كن نصلي وقت السرا نصلي وقت السرا صلي وقت فنتي حضر برا فو وقت دكادو وبهذا أقول منقصو نعرف أن قول رسول عليه الصلاة والسلام لبلال أبا في كتم مسألة ورلا bunsemuni abafi kata masala werela o masaila yin katawu be mogo do bolo misiru do bolo jamana en kono o yin masaila jumaye salatu khairu minan nawmi ko bos fajri weleli folola weleli min be ke sufela la kasaratul khairu minan nawmi bo ola katawu do be munum bolo ciden ka hadisa wiya famu ko jugula wiya famu kontrela ma famu ko nyumana salatu khairu minan nawmi be bode ni wakati sera fajr wakati sera weleli min be kere salatu khairu minan nawmi bode la aba fi kataw masaila inde la sisa akun min ba iranna kiren ka kuma min fulen nye aba iranna na ko bilalima ija addanita bil awwal min as-subh fa qul salatu khairu minan nawm salatu khairu minan nawm akun ni kiden ko bilalima ni fajr wakati fajr weleli folo sogoma woleli folo ko ni o shera ni be salli wole ikafu salatu khairu minan nawm salatu khairu minan nawm ako al muradu bihi al azanu alladhi yakunu ba'da dukhul al waqt ako ciren la nyini ye sogoma ka woleli folo min fulen ni ciren kan la nyini min nyini ola ko ni waqti shera akal la nyini be de woleli min beke ni fajr waqti donna ko ciren kan la nyini yode وللي من بك نسل وقت الدنا لأنه قال لأول للصلاة الصبح كو باسكو تشيدين كو وللي فلو صغمي خلافا أكو كفونكو نغمالك لما فهمه بعض الناس كو تشيدين كما من فلنيني كو أبن مغودو كيوالي فونكو نغمال من أن المراد بذلك الأذان الذي يكون قبل الفجر kiden ka kuma min fulani ne abin mugo do ka kewale konko nyogonya mugo munun ya famu
ko min ye salatu khairu minan nawmi weleli min beke fajiri nye ko abeke odela ako ciden ka kuma min fulen nya abu ka ke walen soso luka ke walen soso لأن الأذان الذي يكون قبل الفجر أذان لقرب طلوعه أكو باسكو وللي من بك فجر ني كو وللي بك ده ساني فجر كاسه فساني فجر كاسه ني فجر سرونيانا ساني أكاسه ده وللي بك فقد بيان رسول عليه الصلاة والسلام كو تشيدن يا بانغلي كيسني نيما باكا أن الأذان الذي يكون قبل الفجر هو لإنقاذ النائم ورجاء القائم تشيدن يا بانغاني كاجيا ني كو وللي من بك فجر ني كو وللي بك كاسينو بغاتو دي كونو اني كان نافله بغاو ساغي كتا سوكري دوما ابينا فرانفانشا فقال تشيدن كو إن بلال يوزن ليواخذ نائمكم ويرجى قائمكم تشيدن كو بلال بيسالي ولا بورو كاكا سينو بغاتو كونو اني كاكا نافله سالي بغاو ساغي فكلوا واشربوا حتى يوزن ابن مكتوم فإنه لا يوزن حتى يتلو الفجر كيدن كو نبلا يولكي ايمني اكا دومني كو عبد الله بن مكتوم كسالي وره باسكو تي سالي وره ابدا فني فجر كنيتشيا هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم اكو كيدن يا فني تقوللا فبين في هذا الحديث كو ابانغراني حديثا كونو ان الاذان الذي يكون في اخر الليل صلي ولم من بك سول لبنا والذي يسميه الناس الاذان الاول ko ani salli wala men ni mogo ba ajate mina mogo ba wala ko fajiri ka wala li folo haja laysa lil fajiri wa laysa lis salati o wala li te fajiri wala li o wala li te salli wala li lianna adhana lis salati la yakunu illa ba'da dukhul waqtiha parce que salli ka wala li te ka bara fonni salli waqti donare ida hadarati salatu falyujil lakum ahadukum tidin ko ni salli waqti serade adola kelen ka salli wala وقد بيان رسول عليه الصلاة والسلام كيدن يا بانغ فنا كسني نيما باكا أن الأذان ليس لصلاة الفجر مواد من ولا كو فجر ولا لفور من بك سور لبنا كيدن كو تفجر ولا ليه بقوله كيدن يا بانغ نينا ككمي ليرجع قائمكم يعني يرده ليتسحر pour mogo munun be sofe nafila la o wonili koroyo de o kan nafila bila no ba fe kasu o kata suguridu wa yuwakhija naimakum ani o wonili kunye de kasino bagato fana wuli nimba fe kasu leta sahara pour aka suguridu ciiden ka kuma la nyine ninde donc mbalimo ni kona ka fami mais munyu lu fana bila mina ko ciiden ko ajanil awwal ode yem mo mina munum bake ka salatu ghairu mina nawm ka do weleli folo way qatawde sego bolo nunu ko ajani al-awwal li subi aw li fajri o kambe de ni fajri kene cira weleli min beke ode ajani al-awwal salli joli e fulanay salli kurta o ye fulanay parce que sego be salli kurta welede ko ajani ninde yem mo mina udi yato hadisa niya ye kanateliya ko beta baraka na ka jahiruye a sege kozobe hadisa sarahutiku bolo donc mimbe weleli mimbe ke katereru la ube weleli mimbe ke sani fajiri ka seni miriti be sababu be leri kelenya wote fajiri weleli yede weleli be ke sufede tiren ko weleli kunye de kan nafila bagaw sagi kata suguri duma kasino bota wuli kata suguri duma wote fajiri weleli yede تيدم فنكو صلاة غير من النوم كدو صوما وللي دلا أكو أكادو فجر وللي دلا نيم بكسو لبا فجر وللي تويرة دونك صلاة غير من النوم بدو فجر وللي دلا منا أولو كما وللي فلو سالي كورتا دي فلاناي نيم بو فسو كورونا وتي ولي كو فجر وللي ني كو فجر وللي فلو ني وقتي سيرا فجر وقتي سيرا وللي من بكو دي فلو سالي كورتا فلاناي donc nin ka fabu ndella ka foya hada made ni be famu do ka ni qatawdo ni tinya bangere kullu bun adam qatta wa khairul qattaina tawabin hada made be qataw mi qataw le kala nyuma yede munum be tube kasage me o bambantiya be munum bu dambe kata do bu dambe kata donima ani dawama o kan na geleya ba chama fanala de jamana en kono ya
munu yu jatemin alhamdulillah ye bara bake unu sunna nana ulu de folola ka sunna ke jamana in kono ya ku jija ni ba soro sunna na wakati jamana in kono doni min baye sisa tunte ulu fana ye sunna tani yere jija ni famu fitini munun tumbu bolo kata wu do yu soro ko do la men ni ko o fana ka sagi ka bo kata wula abada fo kata jawli te sagi ani bidaw mo be makekele nyola mun ye bidaw mun ko wuto bo taka parce que sunna nana ku sura ku tabla aw munun fana baw dambi kata sunna ma ni aye sunna tani aka yere jija na aka doni hake ni kato munun nana ye aw fana bolo ka soro sababa ute sababa nana bange afana ka bula ke afana ka bula aka saga ko maliki nunun tumbe sagi ka bo ka ko wula de Sheikh Albani sagira ka bo hadisa minna atunya deifu anana banga ye ko sahalendo abora deifu la ka saha atunye do saha anana banga ye ko deifu la bora la ka deifu hadisa ka chano ya mi an ban dambe kata salafu an ban dambe kata sunnama an fana nan yanka kata wuye ka sage ka bola foy mangele nay donc min be mo do bolo misiru do la nu be salati khairu minan nawmi nu ba bo su welelila su laban welelila kata wude do abe bo fajiri welede de la et puis be mo tromper parce que ba soro dugo kono ani jiya yere kono misiri fan chama jiya kono abebe salati khairu minan nawmi bo fajiri welede de la ni duna nana e ka misiri kerepe aye e ka salatu kamma ba fe kasu aw ye weleli folo ke dro salatu khairu minan nawmi fora asallira donya tromper aw de ya tromper a ube atumbe atunya ka suguri labbe ko ale be dumuni ke ale ya ka salatu khairu minan nawmi kamme ako ja dugo jera ya ka suguri bla donya aka suguri dumbali donya ke sababu na ma ke saka suguri do ededo donc ko do be hada madin ki yere kulo soma e pin nin ko sugu yere na ya nin ko sugu yere jamana fanca ma be min ke yere e ma kanka ke yi damana mo ni bolon kunu be nye shi ma nin ko sugu la be ba ke chogo ma ko chogo la kana ki damana mo ki bi yere jira e be se ka dina famu ka haramu fulai mbo haramu fulai amma fo bidate ke pewde men korosilen do koy haramu fulai ka ko korosilen do doni ke baw bolon ko kera e ba soro bidia ko nite hari na ya soro bolo bidialo doni ke baw nyumo mo le ba fo bidia de te haramu fulai ka salatu be bo fajiri welede de la ate bo e wasu su tay naw donc bulen simini ya hakili jigi kenina ayaso ya fo yorowere ka perpere latige wakati bala hadisin na fattobe ni inshallah dresure sananka hadisa kurata akan nafa munun totora ambe ulufu inni ala sunna subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni kale fulada ni